Mali frontière fanga wasablo ka sangani ka ladala nyogoni uka sigili bakera tenendo juin kalo kile mugan ani konoto samba fla ani mugani woro mimbe talike Mali samba fla ani mugani woro o musaka kola ka fesefeseli kola o de ke am donkanye bi bakuba kuna fonuna dowre na faramunu ka ko lu kono kuma la se ama amba fanango au bismillah. Foli be ke kanyeshi ambalma bamana kameno Mali kono ani Mali koka ni wati mbasro munu skilido jabaranu koro ya sabise ka family sro TV Sherifla bamana ka kuna fonuna munu be nyafoli ke Mali kunka ko kiberola ani jefa retawla ambala donia ka fongonia akuma sele ina fo bakurba kuna fonuna anya jirawla ka foko ka beni frontière fanga wasablon ukas la de la sigili ka ben tenendo jean kalo kle mugani konoto samba fla ani mugani woro ukas sigili basi fe udasi samba flani mugwa ani woro o musaka koma munu be talike o ko nyela bolila o ye fesifisel ko ola anga nyini kala Abdul Karim Sako anaka jatala Abdoulaye Sogodogo oli baraku fole sheria wasablo kono no ye conseil national de transition olu ye jamana soro ministre bismillah o bismillah be talike femika ode ka fo jamana gouvernement be bara do boloda ukumima document de programmation budgétaire jamana keme ka bara minu boloda musaga bo srafe ani soro srafe ani hakla minun ba kono ni abafe kulu la wala nu tse ka la wala ni musaga te ka o fero bela jenenke u kono ko ke gafe kana yira wasablu kono maula olu fene ka u ka flelu ka akono ka laje hakla mi mana ke u fe ka fara gouvernement taka ani maje mi mana ke ka ye u fe bara kono ko yira gouvernement chogomena la nyunu be sega sabati wasadeun olu de jamana deun kuma daye jamana gouvernement ani jamana deun ni nyonche ministre d'état ministre de l'économie et des finances anana kana nyefolke uyenina ukaseka masala agafe kan no de document de programmation budgétaire économique pluriannuel samba flani mugani wolon flaka tabla samba flani mugani konontona abe kuma o musaka o kokan abna an lasemi ambe taux de croissance joli so ambe inflation joli so ambe déficit budgétaire joli so jamana beta le nyede wa abe signin ko de wa an kan kan koloshi muna an kan koloshi mununa donc o san saba barani ndaye o jatemine a wajibile no akana o présenter ndaye a présenter sente mo ou te vote kala mais o sekeli ke o question posée donc an nana anya yula ka fo kata sam bafla ani mugani kolo fla fo sam bafla ni mugani kononto Mali kanga tanye anga tori croissance do de be faraka anga amer na folo mun créer obina chaya kata fe chômage mu ambara do buna bola inflation mu ye fen so ka chaya do buna bola déficit budgétaire mu no ya ye amega fenge fe mu setanye do buna bobela anya yula ka fo Mali be tali sira mu ka sira inkan sira imnali yiriwai sira imnali tanye anya yula fana ka fo risque do be ko ngo lu kele pour que en bien mirina muta o ka se ka tanye o yaye d'abord polo insécurité sénégal ko no kara kori sénéo malu sénéo agriculture de anga croissance basique conseil national de transition o nyama danga folo ay sagani kele tashi blanyene jama fe kanyeshi jamana den kele na bela jelema afinitigu ni finitan minu tura jamana kuma boli barawla Ambita Centre de formation islamique et documentation SIFOD ni ali kalanso bayi ni atoko dalembe fata bala hukumu konana ka be sibiri do juin kalo kle mugani woro samba flani mugani woro uye akanu ka mamunu clara uka kalana uka woro ko fole na kuka diplôme o diro uma ka beni mo chama yi kene konna la soro anga nyini kala lala kuyati ani Abdoulaye Jara Sherifla jabarani soto la oli barao sheria ninkene asigikune kasenga na kala kunche sementa ninko di SIFOD ni odebe talike alkurane sanman kalan romimbe no ni ankwa ma centre islamique de formation et de documentation SIFOD bafanta o kalando ma mununga kalansira akunche rola koni yata kala je sandawa do konna la u kalana alkurane sanuma ere kalanke chugo nyuma fukata se islamia ere tabulu nyuma o jose nyuma kena labena ka promotion flaka sorti no CCB sortant ani CCC loka diplôme éligible ka duma ba alhamdulillah do ko ni san nani ke do san sabake do san duru ke donc formation ko comme we ñogo makono avec diplôme ba dikele
Donc ya no o be korane de kala o be korane kala o be figu fana kala o seli ketogo ya tawhidi ani sumbe do jogomi jaga botogo ani dengulu be ke chugamina awa ani tafsirane tafsir ani korane kala togo nyuma o sharia o wala bo fana kala fa ani seli be ke chugamina bo fana kuru fana be ke alhamdulillah ni ngoni ameka dina demenia a santan duré ambe mo formé formation no munu clara o ka diplôme duma wa alsa mo barala angoni ambala kudaire awa anga la ine dina demeli defana anya ma chama de munu fonctionnaire munu be nous te feuille de colonel nous chama ka fonctionnaire baw yala ubina kalan kan fa chama be bi alhamdulillah se colonel kalana u yɛrɛw nisɔndiyalen maa minnu garizigɛ donna ni kalankuncɛ sɛbɛn ninnu na u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ka ɲɛsin u kalankaramɔgɔw ma ni o ye u ka ustaziw ye u ka cɛsiri ani u ka jijaw la ni o nɔ yera ni an filɛ o de kɛnɛ kan bi hali bi u ka kumaw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'olu ka kalan sifɔd bafanta kɔnɔna na k'a ye nafaba ɲɛ u ye bari a y'a to u sera ka alisilamɛya taasira ɲuman o baara kɛcogo ɲuman olu dɔn. an bɛ bɔ ka centre sifɔd mɔgɔ bɛɛ fo a ustaziw bɛɛ fo ana bureau mɔgɔw bɛɛ fo ka an kalankɛ ɲɔgɔnw bɛɛ fo an y'a daminɛ yan nɔ depuis 2021 fo ka na se bi ma vraiment accompagnement ma dɛsɛ a y'a to ka kuranɛ kalan kanu don an dusukun na an yɛrɛ bɛ to ka an ka kuranɛw jigin an yɛrɛ ye classe kɔnɔ groupe la depuis an b'o kɛ fo sisan an yɛrɛ kelen kelen bɛɛ bɛ se ka an ka kuranɛ jigin an yɛrɛ ye donc vraiment nisɔndiyaba de bɛ ne la bi ala y'a to an minnu y'a laɲini kɛ ka kuranɛ kalan dege ka na se fo bi ma ka kuranɛ kalan ka tila ka comprendre l'islam fɛnɛ kalan fo niveau 6 vraiment an bɛ a diyara an ye vraiment an bɛ bɛɛ fo vraiment usaziw yɛrɛ ye nafa minnu fɔ kuranɛ kalan na an yɛrɛ bɛɛ y'a mɛn donc an bɛ duwawu kɛ an bɛ ka kuranɛ minnu kalan fɛn fɛn kɛra anw sababu ye a baraji min bɛ s'anw ma ala ka baraji se bɛɛ lajɛlen ma ten hali bi ala ka a kanu don an dusukun na k'a barika se bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana yɛrɛ sumaya. kɛnɛ in kɔnɔna na maa caman ye kuma ta minnu ye seereyalikanw fɔ ka ɲɛsin sifɔd bafanta maaw u ka kalan kɛcogo ɲumanw ma maaw degeli alikuranɛ sanuman kalancogow la fɔɔ ka taa se silamɛya taabolo wɛrɛw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ a baara belebelew olu kɛra kalankuncɛ sɛbɛn ninnu ni o ye attestation ye olu tali k'a di kalandenw ma minnu ka kalan selen filɛ a kuncɛyɔrɔ la. hali bi fɛn min bɛ tali kɛ kalanko nasiraw fɛ complexe scolaire mama tira ka bɛn ni a ma ɲɛmɔgɔw ka laɲini u ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ tali kɛ seko ani dɔnko yakubali la mali jamana kɔnɔ o kɛnɛw sigira safo commune rurale la ka bɛn sibiri don juin kalo tile 27 san 2026 ma baara kofɔlen kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni u ka se ka seko ni dɔnko o baaraw caman bolodariw fɛ mun bɛ tali kɛ ɲɔgɔlɔnbɔw poésie olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka ni don kofɔlen ɲɛnɛmaya nisɔndiya ni bonya kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Sedu Ɲari ale tun bɛ kumaw bɛ lase Samayira Sanogo fɛ. Kalan man ka gulo fɔtaw dama ma classe kɔnɔna na a kan ka kɛ kɛwale ye min bɛ kalanden bila sira kan min bɛ bange a ka yɛrɛ dɔnna seko ani dɔnko buna kun kan ka sanga ni o hakilina in de ye complexe scolaire mama tera kalansoba ka tɛmɛ a ma ɲɛmaw ka kunkilennaw fɛ o ye ni seko ni dɔnko cogoya don belebelen labɛn ka ɲɛsin o ka kalandenw ma kɛnɛ min masirila ni fɛn caman ye min bɛ maanifin ka seko ni dɔnko nogo don a la a baaraw forile kalanso ɲɛmaw ye o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya. ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ dan tɛ nisɔndiya min na sabu u ye démonstration minnu kɛ i n'a fɔ journée yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min une journée culturelle mɔgɔ b'a ko ten jidenw sodenw yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ u nana yira an na vraiment u ka danbe an'u ka taabolo ils sont fiers de ça bon adamaden n'i yɛrɛ dɔn ka ban a bɛɛ b'o kɔnɔ ne ye minnu ye an ka kalandenw bolo bi vraiment a ye nisɔndiya wa a ye hakili sigi don nataw la an tɛna fili an yɛrɛ ma bon wele min bɛ n bolo ka lase kalanfɛnw ma n'o o ye ne yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ye o de ye halisa an k'an cɛsiri an ka mɔgɔ ɲumanw dilan dilanni min ka ɲi ni dilanni bɛɛ lajɛlen o ye adamaden ɲuman dilanni de mɔgɔ b'aw ko ten n'i bɛna jamana dilan mɔgɔ dilan fɔlɔ mɔgɔ ɲɛnen de bɛ fɛn tiɲɛnen dilan nka hali n'i ye jamana dilan cogoya bɛɛ la adamaden minnu b'a kɔnɔ n'u ma dilan ka ɲa u bɛna ɲalen tiɲɛ. Donc l'éducation, vraiment, c'est le socle du développement.
ka sangani ni seko ni dongo chwala don kerengene nye min labena complexe scolaire Mama Tera fe kalanden somogo kalango kunyo nyebobaw kafara kalanso yara manyemaw kan o bela jine ye wele jabi walasa kana ken siriya ye ni dombelebele imbarawla onu sonjali ma chama yi hakina insebe korofo kala bebaw wale nyumando ninga korofo kunjia ni ladilikan sanemaw ye kata kadi kalanden mo ay ni soja belebele de la sinema ka nga kalandenw ye ni togo yalata ay akera ni soja ba de ne bolo barsa ya irana ka fo ko hakilina ɲumanw b'u la halisa kalanko la u b'a fɛ ka kalan wa u b'a fɛ ka taa ɲɛ n'a ma ko u t'u sen nɔ kalanso ɲɛnajɛw la welewelekan min bɛ n bolo ka di kalandenw ma n'i y'a mɛn adamaden kalan de don n'i ma kalan a ma nɔgɔ donc n b'a f'u ye u ka courage ba ta ka kalan kɛ walasa don dɔ u se ka kɛ jamana in jigi ye. Nusonja ni nimisi wasa kumeya anyekunka kasangani ke waliye min yera afe ka bo seko ni dongo matarafali la munu kera complexe scolaire Mama Tera kalandew fe kasangani ni don kerengerne nye kene denfa ayi ayira kafo ale nimisi wasara wasomo wasama sorola efe aga soro ka ketmayi kala dilika sanama ota kanyeshi kalandew mo janko alibi obese do fara o ka wulika jo ka mimbe bange oye doni yere la denmisɛnnin ka cɛsiri bɛ dépend denmisɛnninw parents de la quoi ya n'a sɔrɔ suivi bɛ denmisɛnninw na ni parents jan b'u la donc o b'o o sira taama quoi mais min ni denmisɛnninw fɛ kalan ɲɔgɔn tɛ yen n'i ma kalan i tɛ kɛ foyi ye don dɔ bɛ na jamana in kɔnɔ n'i ma kalan hali manœuvreya i t'a sɔrɔ hali yɔrɔ jɔsi i t'a sɔrɔ n'i ma kalan c'est à dire quel niveau bɛ yen nɔ i ka se ka kalan k'i tɔgɔ sɛbɛ ka se ka kalan ka mɔgɔ dɔ jaabi ni mɔgɔ min kuma n'i fɛ ka se k'a jaabi ni mɔgɔ min ma so la an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a bila i kunkolo kɔnɔ k'a fɔ e sen tɛ jamana in ka ɲɛtaa la don nataw la. kene masiri la ni wale ɲuman dɔ gafe dɔ talen ye ka tingo baara yi denfa la ka sanga ni attestation de reconnaissance ye ani trophée ciwara dili ye amo o nana ka bɔ fan caman fɛ nabaw ma fɔ o jigiya kɔ baw complexe scolaire Mama Tera kalandenw o ye o seko ni dongo lama ka sanga ni fɛn caman kɛli ye i n'a fɔ premu sketch de sensibilisation dɔnkilidalaw ladeyuni ni ka sɔrɔ ka kuwa kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen na ni dɔnze ɲumanw ye chorégraphie o de b'an sɛsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la minnu bɛ lase aw ma kafinɛ bacili fɛ. Laginɛ jamana minisiri ɲɛma Amadu Uriba a y'i dantigɛ ka kɔrɔfɔw galontigiya minnu ŋunuŋunukan bi senna ka taa sini jamana ma k'a yira k'a fɔ sini jamana bi dɛmɛ min don farafin jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la juruko nasiraw fɛ ko juru in dabɔkun tɛ foyi ye fo ka o jamanaw coron. Amadu Uriba ko o kuma tɛ sahaba ye sini jamana ka juru don n'a ma labuli dɛmɛ kama ko a kun tɛ kɛ coroni ye wali kelen mago sako. A ko fo farafin jamanaw yɛrɛ de k'a dɔn k'a fɔ maa yɛrɛ de ye u k'u ka gɛlɛyaw ɲini k'a sidɔn u yɛrɛw ye degun minnu bɛ u ka jamanaw kan k'o sidɔn ka fɛɛrɛ ɲini o la o degun bɛ se ka wuli cogo min nka sanga ni wagati ka ɲina i yɛrɛ ka mara kɛcogo kɔ ka taa i ka jamana degun walima a jujɔn siri dɛmɛbaga jɛkulu la ka bɔ kɔ kan ko waati sera farafina jamanaw k'u ɲɛ yɛlɛn ka bɔ o galon kɔnɔ. Laginɛ jamana minisiri ɲɛma Amadu Uriba a ka dantigɛli sen fɛ a ye walawalali caman kɛ jalaki min bennen bɛ sini jamana kan k'a fɔ a ka juru don kun ye ka se ka farafina jamanaw coron ye a ka kɔrɔfɔw bɛ tali kɛ o jalakiw koli la ka bɔ sini jamana kan. A ko farafina jamanaw kan ka faamu k'a fɔ dɛmɛ minnu bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juru minnu bɛ don fo a juru taa sira de ka dɔn k'a baaratogow dɔn ka ɲɛtaa siraw labɛn wari ninnu kan ka taa sira minnu fɛ waasa juru yɛrɛ donna miiriya min kama u bɛ se ka sabati. A ko n'a ma kɛ o kɛcogo la ko farafina jamanaw kan ka dɔn k'a fɔ maa si tɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la don kelen k'a ye k'i mago dilanna ka sɔrɔ i yɛrɛ ma jɔyɔrɔ dɔw ta wali kelen a tɛ taa jamanaw kelen kelen ka cɛsiriw kɔ. Ni mɔgɔ min hakili la i bɛ wuli ka bɔ daga sunɔgɔ de la dɔrɔn ka sɔrɔ kow bɛɛ lajɛlen ɲalen do i kɔrɔ farafina jamana fɛn fɛn n'i y'o bila i kunkolo la k'i bɛ galon kɔnɔ wa ɲɛta o sabati mandi o togo la. Laginɛ jamana minisiri ɲɛma Amadu Uriba a ka nin dantigɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka sanga ni diɲɛ selena ni tɔgɔ la sigiba dɔ ye min bɛ sɔrɔ ko kan Forum économique mondial
o ta ko 17nan baaraw senfɛ min kun cɛra alamisa tɛmɛni danliyan kɔnɔna na Chine jamana kɔnɔ. Congo RDC jamana kɔnɔ a bɛna surunya maa 300 la minnu garijigɛ donnen don Ebola banakisɛ la olu de tununen don Congo RDC jamana kɔnɔ ta fan kelen tɛ ka dɔn u la kunnafoni jɔnjɔn tɛ ka sɔrɔ u kan jango k'u ka lahalayaw bugunatigɛ a ko kɛnbɛ jɔrɔna ko ni hamiko ba ye directeur général des centres africains de contrôle bolo o ye cakɛda min sigilen don banaw sɛgɛsɛgɛli a n'a kunbɛcogo fɛɛrɛw bolodali kama Africa CDC ni ye kunnafoniw ta k'a lajɛ jatew y'a yira k'a fɔ maa 297 sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Ebola banakisɛ yera u la o banabaatɔ ninnu u ma furakɛ ka ban jango ka kɛnɛya o b'a yira k'a fɔ maa kɛnɛyalen jatew u tɛ olu fɛ minnu fana ladalen don dɔgɔtɔrɔso la u ka furakɛliw bɛ senna u tɛ olu fɛ minnu fana ka bana ma ɲɛ n'olu nin tora da fɛ u tɛ jatela olu fana fɛ o kumana ɲininkali kɔni to min bɛ Ebola banabaatɔ maa 297 ninnu u bɛ mini u ka lahalayaw bɛ togo di saya do wa balo do tununi yɛrɛ kun ye mun ye Ebola banakisɛ yɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi a yera maa 1,118 de la maa 291 Congo RDC jamana kɔnɔ olu nin tora da fɛ o sen tɛ banabaatɔ 20 ani sabagatɔ 2 minnu ni olu dɔnna Uganda jamana kɔnɔ. Bureau régional africain de l'Organisation mondiale de la santé OMS ni o ye diɲɛ seleke naani jɛkulu min sigilen don kɛnɛyako kama ale ka tɔnbolo fara min bɛ farafina kɔnɔ yan nɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ bana in bɛ ka walankata togo min an bɛ se septembre kalo tile 16 ma waati min o b'a sɔrɔ dɔ fanara banabaatɔ hakɛya kan o b'a yira banabaatɔ hakɛya bɛ sɔn ka caya ka taa se fo maa 10,300 kɔ ma n'i y'o jate tila a bɛ na fɔ bana in bɛna dadigi kɛ maa 810 na minnu yɛrɛ n'olu ni mina to a da fɛ maa 1,420 o b'a yira k'a fɔ bana in tiɲɛni a bɛ ka bonya don o don ka taa fɛ Congo RDC jamana kɛnɛya ko maa ɲɛmaw u kɔni danganalen don a la k'a fɔ fiɲɛ bana in kɔni a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ani tiɲɛni ye jamana in kɔnɔ n'i y'a ta 100 sara la sarakura 30 o de farala banabaatɔ hakɛya kan bana ye minnu lasɔrɔ kɔsada in na Ebola fiɲɛbana furakɛli yɔrɔ ni o ye a santeriw ye o bɛ ɲini ka na fa ka ban barisabu ka d'a kan a dayɔrɔw n'i y'a jate bɔ 100 sarada la sara 95 olu talen do ka ban a bɛrata don o don banabaatɔ kura bɛ ka sidɔn ka fara kɔrɔlenw kan furakɛli yɔrɔ a ladali yɔrɔ dɛsɛli o fana bɛna fara degun kan tuguni min ni bana in yɛrɛ walankatali tɛ kelen ye. Afrique du Sud jamana kɔnɔna na dunanw kɔni ka ɲɛnɛmaya bi ka kɛ jɔrɔ ani degun kɔnɔna na minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka na bisimila minɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ barisabu ka d'a kan don min kun dɔgɔdara groupe d'initiative citoyenne fɛ k'a fɔ u ka Afrique du Sud jamana bila o ye juin kalo tile 30 ye o dun sera ka ban o kumana dunan minnu talen do bisimila minɛ Sud-Afrique jamana kɔnɔ u ni hami ni jɔrɔ bi ɲɔgɔn na Durban kɔnɔna na a bɛ taa se maa 10 ani kɔ olu farala ɲɔgɔn kan sibiri don k'u ka nisɔngoya jira u gɛnni ko kuma min bɛ senna k'a fɔ u ka yɔrɔ bila migrant dɔw bɛ yen nɔ dunan ninnu cɛ la olu kɔni yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ kɛ dugulenw ye ka ban u caman siyɔrɔ o ye centre des affaires intérieures ye dunan ninnu ka dantigɛli la n'o ye migrant ninnu ye u kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ Sud-Afrique jamana kɔnɔ nka u tɛ lakana kɔnɔ u yɛrɛ danganalen don k'a fɔ lakana ma sabati bawo ko caman de bɛ yen nɔ min labɛn bɛ senna ka taa olu kama nka bɛrɛ ta u kɛlen don k'u sigi ka jigiya k'a fɔ Sud-Afrique jamana gouvernement yɛrɛ na kunkan bɔ min bɛ kɛ sababu ye ŋunuŋunu min bɛ senna k'a fɔ u gɛnninko kuma bɛ senna groupe d'initiative citoyen fɛ ka bɛn juin kalo tile 30 ma u kɛlen don ka jigiya k'a fɔ gouvernement bɛna dan sigi o kɔrɔfɔ ninnu dan na k'o sariya wuli ka bɔ u kunna ni gɛlɛya ni karogɛlɛ waleya min bɛ senna ka se ka dan siri o fana na lakana bɛ se ka dunanw labɔ togo min na i b'a fɔ komi dugulenw k'o ye gouvernement ka kɛta ye wa u b'a jigiya k'a fɔ o baara bɛna kɛ u ye migrant minnu talen don bisimila minɛ Sud-Afrique jamana kɔnɔ garijɛgɛ ɲini bolo ma u ka babu sentigi ni o ye Gérard Itablo ye ale ye nin kɔrɔfɔ ninnu lase k'a to réfugiéw dagayɔrɔ dɔ la ni o ye centre d'accueil des réfugiés du ministère de l'intérieur ye dunan minnu ni olu bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ n'u talen don garijɛgɛ ɲini bolo ma migrant ninnu u kɔni ka laɲini ye ni karogɛlɛya ni gɛlɛya waleya ninnu a bɛ se ka ban togo min ani fana jamana ka se k'a mago don u la lakana ko ka se ka sabati
u k'u ka ɲɛnamaya kɛ hakilisigi ni lafiya kɔnɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ jɔrɔba kɔni bɛ yen lakanako binakun kan, o kamanagan n'o siran ɲɛ a kɛra sababu ye caman yɛrɛ ye i siso bila ka ban ni ka t'i yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛ la. États-Unis ani Iran cɛ mankanw a bɛna fɔ komi madatogo bi ka ɲini a la. Barisabu ka da kan u bɛnna kan ka fɔ u ka kɛlɛ bila fɔlɔ sani waati cɛ ɲɔgɔn susu minnu bi kɛ u ka se ka jɔ. Sigi ka fɔ u ka ta ka don ba la bɛn kɛra o de kan wa sigi yɛrɛ dɔ kan ka boloda u fɛ. États-Unis jamana ani Iran ka bɛn tarata ma min kan ka kɛ Doha Qatar jamana kɔnɔna na. O sigi ka fɔ min bɛna tɛmɛ États-Unis jamana ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini ye bɛn ka kɛ kɔrɔfɔ dɔw kan min bɛ kɛ sababu ye Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo a sira bɛ se ka ɲɛnɛbɔ togo min u ka se ka bɛn kan kelen na Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo ko kan. États-Unis jamana ni Iran u bɛna na tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na. Bɛnkan sɛbɛn min bɛna kɛ sababu ye Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo a sira cɛ ka bɔ a taa ni ka segin ka se ka kɛ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la. Détroit d'Ormuz sira labilalen kɔfɛ sigi ka fɔ u bɛna to sen na min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛyaw yɛrɛ ka wuli u ni ɲɔgɔn cɛ. Sigi ka fɔ ba yɛrɛ min n'u bɛna don tarata don n'o bɛna kɛ sababu ye ka tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo ka se ka labila cogo min taa ni ka segin ka kɛ lakana ni lafiya kɔnɔna na. A baaraw yɛrɛ kun kan ka sigi sen kan Suisse jamana kɔnɔna na wa segin kɔnɔ kuma fana sen fɛ da kun bɛna se Iran jamana ka programme nucléaire ko ma. A bɛra ta kɛlɛ minnu tun b'a la ka wuli Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo fɛ o de kɛra sababu ye sigi ka fɔ in tɛna na se ka kɛ Suisse jamana kɔnɔ tuguni. États-Unis ani Iran u bɛna taa jɛ ka sigi Qatar kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Doha wasa kɔgɔji bolo yɛrɛ lakana ko kuma ka se ka fɔ a taa ni ka segin ka kɛ lafiya kɔnɔna na ani hakilinatigɛ. Sigi ka fɔ kun fɔlɔ minnu ni olu kun bɛ sen na Suisse jamana kɔnɔna na a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ. États-Unis jamana ka ciden dɔw kun tagara u ni Iran jamana u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya togo min na Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo bɛ se ka labila bɛnkan jolen ka sɔrɔ o la Amérique jamana kɛlɛbolo ani Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko yakubali min bɛ kɔgɔji bolo in fɛ o baaraw nun ka se ka ta kokura ka bɛn ni sibiri nata ye. Nka bɛra ta hali o sigi ka fɔ kɔfɛ sibiri min dara o kan a kun fɔra ka fɔ Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo a sira bɛ labila nka fo ka se bi ma bɛnkan in ma se ka dangɛnɛmaya. Sigi kɔni kɛlen don ka tarata sigi kɔ de kɔnɔ ni jaabi min bɔra o la o sigi ka fɔ ka se ka kɛ damun ye Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo labilali ko kun kan. États-Unis jamana kun ye susuli dɔw kɛ ka taa Iran jamana ma jumadon ani sibiri ka tugu ɲɔgɔn kɔ o bɛɛ ma sɔrɔ la Détroit d'Ormuz kɔgɔji bolo taa ni ka segin ko de la. Iran jamana fana i ka tasarali bere ɲɔni ni ka États-Unis jamana ka kɛlɛbolo dɔw susu k'o kɛ u tasaratogo ye. Coupe du Mali tako tani kilena walanba cira musolakaw tɔgɔla ka bɛn sibiridon juin kalo tile 27 san 2026 a kɛra a ye équipe mun bila ɲɔgɔn na o ye Union des Forces Armées ISFAS ale ye sebaya sɔrɔ Amazoni kan ka bɔ Bamako sigida 6nan na Bamako sigida 5nan na 2 ani kanankolo an ka farikolo ɲɛnajɛ tigilama minnu tun b'a kɛnɛ kan o ye min sɔrɔ an ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Musolakaw ka Coupe du Mali dolantan na ale takutan ani kelen na o kun kelen bɛ ka ISFAS n'olu don fini nɛrɛ ale ni Amazon commune 5 n'olu ka fini tun ye bilenman ale ni jɛman ye. Jalatigɛba l'arbitre international Alima Jara ale kelen ka coup d'envoi di ISFAS olu de b'u firi mun ye Amazon commune 5 olu kan an bɛ t'o la sanga 10 ani kelen na ballon dɔ bɛ Banamini kan na mun Umu Traoré ale bɛ ballon ta n'a sen ka ballon bila Nasira Fofana ale ka mun ye cɛru la kelen ani kanangolo ka taa ISFAS ale kanu na an bɛ t'o de la dolantan ISFAS u b'u sen da mun ye accélérateur kan ka mun ye fiɲɛ tigɛ mun ye Amazon commune 5 maaw la u bɛna t'o de la k'a ka deuxième bi sɔrɔ ka don Umu Kone ale fɛ 2 ani kanangolo ka taa ISFAS ale kanu na wagati filanan na Amazon commune 5 maaw b'u kun bɔ ji la dɔɔni u tɛna cɛlu sɔrɔ ka don an n'a sɔrɔ u ye bagabagaliw kɛ ale ni ISFAS dolantan bɛ kuncɛ 2 ani kanangolo ka taa mun ye ISFAS ale kanu na. O bɛɛ la an tigɛ di ɲɔgɔn ma walasa kana jouer malgré an dusu wasilen fɛnɛ don kunu an deuxième gardien fɛnɛ bolo kari la an ye courage ta tuguni ka malgré an kasira ka fɛn bɛɛ kɛ an yɛrɛ caman ma sunɔgɔ dusuwasi caman bɔra la
isfasire garsiga kɛra la ɲina. Ma équipe n'i y'a lajɛ yɛlɛmaba donna a la parce que y a à peu près 5 à 6 titulaires minnu tɛ yan. Bon n'o kɛra muso balontan na a ma nɔgɔn. Bon an kun b'a dɔn match in ka gɛlɛn. Kunu fana entraînement na an ka deuxième gardien fana bolo kari la. Bon devant toutes les joueuses n'i y'a lajɛ an ka équipe ye denmisɛnnin équipe de ye. Bon n'i y'a jateminɛ bɛɛ y'i ka temps fort sɔrɔ match in na parce que Issoisi en première mi-temps dès les 20 premières minutes u y'o dɔn u y'a essayé ka pousser an ye 2 buts ta. Bon an bolila légalisation nɔfɛ fo kana se match banni ma. Nisɔndiya tun bɛ Espace mɔgɔw fan fɛ ka sababu kɛ dolantan nɔgɔyara u bolo. Final tɛ a ne mɔgɔ cɛ fɔ cogo min na a tɛ jeu quoi ale bɛ gagner. Final o final k'a bɛ nɔgɔya i bɛ se k'a fɔ Ala de b'a nɔgɔya sinon final foyi tɛ yen nɔ min bɛ nɔgɔya. Bon an kɔni gagner bon équipe adversaire fana ka m'a démérité quoi quand même je les félicite. Ballontan in kɔni Ala yɛrɛ an kunna diya parce que Kogo ballontan o de ale tɛ jouer a bɛ gagner de. Maintenant an y'a daminɛ ni 45 premières minutes an ka position kun ka ɲi kosɛbɛ parce que position kun ka ɲi an sen bɛ ballon kan mais a sera yɔrɔ dɔ la comme a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a gɛlɛyara bon ballontan yɛrɛ taabolo ye parce que i tɛ se ka 90 minutes fɛnɛ bɛɛ kɛ mɔgɔ kan k'a ma ka temps fort sɔrɔ dɔw ka temps fort sɔrɔ wagatinin min na an yɛrɛ fɛnɛ ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔna na. Traoré ale mun kɛra meilleur joueur du match Isfas fan fɛ ale bɛna mun ye donbolo sɔrɔ Fatumata Karantɔ ale bɛ kɛ meilleur gardien donbolo bɛna kɛ mun ye Amazon Commune 5 minnu dasira mun ye final la $3 mun ye Isfas maaw ye olu bɛna wuli k'u jɔ ni $6 ale ni mun ye trophée ni bɛna k'u ka trophée sabanan ye 2011 ale ni 2025 ale kɔfɛ bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fana Ligue des Champions ale fanfɛla la musolakaw olu fanfɛ. O de bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen foli bɛ kurakura ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn jɔn waati wɛrɛ.